ni Mali ni ɲuman bi la fo iba barikada Mali armée de 2020 à 2025 bi bɛɛ bɛ kunkɔrɔta ni Mali ye an ye mɔnɛbɔ don sɔrɔ an wasara an ye kunkɔrɔta sɔrɔ an ye bonya sɔrɔ farafina bi an bɛ jate jamana baw fɛ kunu an ye wele bila jamanaw ma u kɔni an bɔ bolo la an dɛsɛra en 2013 o bingana kan an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ se t'an ye dabali t'an ye olu maa minnu n'an dɛmɛ olu yɛrɛ kɛra an kɛlɛbagaw ye olu kɛra an dɛsɛbagaw ye olu de y'an ka jamana tɔ feere ka d'an bolo don min na an b'olu gɛn 2021 o b'a sɔrɔ armement minnu b'an bolo bi a tilancɛ t'an bolo bi o b'a sɔrɔ effectif min b'an bolo bi a tilancɛ t'an bolo bi mun nana n'o ye an sɔnna baara ma an dara baara la wa jamanadenw y'u muɲu ka sabali même mun ma kɛ an bɛ morgue kɔnɔ o même mun ma kɛ Kasimu an bɛ guerre kɔnɔ an bɛ ka kɛlɛkɛminɛn san an bɛ ka cɛdenw former o nafolo an bɛ k'a ɲini gɛlɛya kɔnɔ parce que i mɔgɔ ka sanction ɲuman kan an wɔsi an tɛ se k'a sɔrɔ ɔ wari tigɛli la ji tigɛli la fura tigɛli la i b'a kɛ cogo di ka kɛlɛkɛminɛn san minnu nana i dɛmɛ olu fana taara k'i to o de to Sogɛl an m'a fɔ yan a y'a fɔ Nations Unies kɛnɛ kan la France an ma baara kɛ u sɔnna baara ma u ye kɛlɛkɛminɛn d'an ma ka mɔnɛ bɔ an na o kama an sera ka don Kidali olu senfɛ ka se ka Mali fantan naani bɛ minɛ k'a récupérer ka di Maliyɛnw ma n'i y'a ta k'a lajɛ Sumala y'a fɔ en 2018 ne hakili b'a la maintenant presse la ale ni IBK fila parmi les candidats olu de sera ka don Kidali o bɛɛ y'a sara de ka nafolo sara i faso kɔnɔ pour que ka se ka taa campagne kɛ ka don Kidali dugu kɔnɔ la ville kɔnɔ Sumala ale y'a sara ale Sumala Sise wari de sara pour que ka se ka taa campagne kɛ wa président min y'an kunna fana n'o ye Ibrahima Boubacar Keïta à son temps a fana wari de sara en 2018 ka don Kidali kɔnɔ ka se ka taa campagne kɛ a faso kɔnɔ o wari bɛ taa di jugu ma u b'o don kɛlɛkɛminɛnw na ka tila ka n'an kɛlɛ k'an détruire k'an affaiblir o b'a bi o banna jɔn y'o kɛ bi minnu bɛ fanga la bi le général belebele Assimi Goïta n'a tɔw o b'a yira k'a fɔ ko caman avancera justice sira fɛ fɛn caman avancera o t'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw t'a la dɛ gɛlɛyabaw bɛ yen mais taalen ɲɛfɛ an da bɛna don la mais fɛn caman ɲɛna n'o ye kunnawolo ni bonyaw ma bi. ayiwa OMT a yira k'a fɔ min ye san 2021 o yɛrɛ y'a fɔ nanzarakan na ko rectification yaasa ka se ka segin u kɔ yaasa u ni M5 bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka n'i ye ɲinan san lajɛ ka waati tɛmɛnenw lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ mouvement min yɛrɛ kun sigira n'o ye M5 yɛrɛ fɛ yen bi bi na a maa ɲɛnɛma si tɛ yen bi min ni sɔrɔdasiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo aw ni sɔrɔdasiw ka fɔnkɔ ɲɔgɔn in mun nana n'a ye fo k'a kɛ bi aw yɛrɛ n'u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kasimu M5 tɛ yen bi fɔlɔ mɔgɔw k'a faamuya M5 kɔni tɛ yen mɛnɛ mouvement politique fana tɛ yen bi Kasimu de 2020 yɛlɛmaw kɛra mɛnɛ yɛlɛma caman kɛra fo an ka tiɲɛ fo ka talon yɛrɛ k'a corriger 2020 kana bila 2021 na n y'a f'i ye u filila u ye sira jɛ mais u y'anw de wele k'an sigi hɔrɔnya la tilennenya la bɛnkan tasira anw yɛrɛ de b'ale de ye quoi anw b'an adressé ale de la ni fɛn bɛ yen n'a ma ɲɛ o ye an ka kan de o y'an ka mɔgɔ de ye M5 ni sɔrɔdasiw ka fɔn ɲɔgɔn fɔlɔ-fɔlɔ nana cogo di gouvernement delila ka falen don dɔ 100 millions nɔfɛ M5 ma bɔ a kalama mais M5 ministre bɛɛ bɔra fo n'a bɔra mɔgɔ fila la premier ministre docteur Sogolo Kɔrɔba Mayiga ani ministre de fondation Mayiga Ikasa Mayiga olu fila de tora yen M5 ye yɔrɔba dɔ kɛ premier ministre fɛ yen ne ye Sogolo Kɔrɔba Mayiga ye an ma nin faamuya en tant que le président du comité stratégique ale M5 ka bɔ gouvernement na tan et puis o tɛ problème M5 bɔra gouvernement na an bolo a bɛ falen ni M5 membre de parce que accord politique de b'an ni militaires cɛ n'accord politique de mɔgɔ cɛ n'a bɛ bɔ a ma an bɛ sigi de donc premier ministre yɛrɛ y'a don ale ko non président y'a wele a ye bonya d'a kan ale yɛrɛ sɔnna a ma o don kɛra fɔɲɔgɔnba ye au sein même du M5 yɛrɛ fɛ furufurugu nana mankanw nana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kɔ depuis o don fo ka na se Sogɛl bɔr'o ma M5 comité stratégique majorité y'a décidé o ka Sogɛl bɔ ɲɛmɔgɔya la a tɛ se k'a to premier ministre la ka tila ka M5 gérer a bɛ M5 affaiblir ale ɲɛ b'a ka intérêt la o de nana ni problème camanba ye Imam Umaru Jara deuxième majoritairement M5 fɛ ale tun ye deuxième vice président ye ka n'a bila président par intérim na avant que an ka taa assemblée extraordinaire la ka président kura sigi o nana Sogɛl affaiblir M5 yɛrɛ tila ka lettre ci à travers comité stratégique min sira ni Umaru Jara kɛra président ye administration territoriale la k'a fɔ anw de tun ye Sogɛl désigné ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye mais a bɔra ɲɛmɔgɔya la mɔgɔw k'a faamuya ka ɲɛ M5 yɛrɛ lettre ci sɔrɔdasiw ma an ye mɔgɔ mun di o ka kɛ premier ministre an ka mɔgɔ dilen tɛ bilen a ma ɲɛ nka o y'a sɔrɔ o tilalen don dɛ o y'a sɔrɔ an tilala n y'o de fɔ ale fana tun ka comité stratégique b'a bolo non ale ka comité stratégique la base tun tɛ yen sans mentir mɔgɔw tɛ se k'o dɔn non an minnu kɔnɔna la an b'a dɔn aw b'o dɔn mais est ce que mɔgɔw minnu bɛ marali kɛ olu t'o dɔn olu t'a dɔn nin fanga ka bon nin fanga ka non olu b'a dɔn parce que don min na an bɛ Sogɛl désigné ka kɛ premier ministre ye jɔn taara n'a lettre di sɔrɔdasiw ma c'est le même Umaru Jara ale de taara n'a ye a don an tɔgɔ la ale de tun y'an ka intermédiaire an n'u cɛla ye o don min na fɛnɛ comité stratégique ye lettre bila ka to ka Sogɛl bɔ a la ale Umaru Jara kelen de taara n'a ye tuguni
mɔgɔ t'a yira k'a fɔ ko nin fanga ka bon ni nin ye. non parce que fanga ko ye min ye o y'an turu ninnu ye. mais tant que n'an dibisera an faiblira. aw yɛrɛ y'a faibli. an yɛrɛ y'a faibli parce que dɔw y'a faamuya minnu bɔra gouvernement na u man ka bɔ a la tan n'u bɛ bɔ a la M5 bɛ sigi de ka kuma u ye nin faute de kɛ u ye nin erreur d'u sɔrɔ u bɔra gouvernement na bonya bɔ yɔrɔ la mais M5 bɔra la fɛn M5 mɔgɔw y'a mɛn cogo min na M5 yɛrɛ y'a mɛn ten de an ka ministre bɔra la an yɛrɛ bolo an ka ministre dɔw ye baara dɔ kɛ. aw tun bolo aw ta ye fanga ye. non an bolo an ta bɛ fanga la parce que fanga hakilina bɔra na a kɛlɛ anw de y'a kɛ a tɔrɔtɔrɔ anw de y'a kɛ a laɲini anw de y'a kɛ n'an m'a kɔnɔ n'an ye fili kɛ a fili kan ka fɔ an ye aw bɛ kan ka gɛn ka bɔ a la mais n'an yɛrɛ ka ɲɛmaa ye kɛra an jɛmaga ye mankan wulila yen de kuma caman fɔra yen de fɛn caman ye ɲɔgɔn bila yen de tiɲɛ ka fɔ yen o mankan de kɔnɔ M5 yɛrɛ divisera division min M5 tɔ affaibli k'a barika ban. an filɛbaaw n'aw lamɛnbaaw aw sɔgɔlen don Jani na bi su in na min ye Usumani Mamadu Tarawele OMT ale de b'an bolo yan yaasa ka se ka hakililajigiw kɛ yaasa baara min bɛ sen na ani waleya minnu kɛra OMT mais bi ministre bɛ ka san 5 kiimɛli kɛ aw minnu yɛrɛ ye nin kɛlɛ in kɛ hakilinaba min tun bɛ aw la a n'aw ka kɛlɛ kɛkun kun ye mun ye yalama halisa sɔrɔdasiw bɛ ka taa n'a ye o sira fɛ wa. non sira jɛlen sira tilenni an bɛ Ala fo ka barikada sira laɲini fɔlɔfɔlɔ kun ye min ye Mali ka k'a yɛrɛ ta ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka tiɲɛ fɔ bi Ala barikala Mali y'a yɛrɛ ta ye wa Mali bɛ malidenw de bolo ɲɛmaa minnu b'an kɔnɔ bi olu ka laɲini u sɔnn'o ma k'an lamɛn gɛlɛya kɔnɔ tɔɔrɔ kɔnɔ u b'a dɔn ni min tɔ la an bɛ dugawu kɛ ka yafa ɲini Sawo Kamara taara la a tun b'a kalama an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a la u sɔnna ka tugu o kɔ parce que malidenw ka laɲini don anw de ko y'an faransi ka taa anw de ko ministre man ka taa anw de ko an mago bɛ nin na anw de ko an mago bɛ nin na an b'a dɔn gɛlɛyaba b'a kɔnɔ dɛ parce que fɛn caman bɛ a tɛ se ka ɲɛ n'i ma sɔn muɲu ni sabali ma o muɲu ni sabali an ye jamanadenw la sensibiliser u sɔnna o ma Kɔrɔ Kasim bi ministre bɛ ka kuma san 5 bilan kan i tɛ se ka fɔ a bɛɛ ɲɛna wa bilan yɛrɛ kɛ kuma ma se fɔlɔ mais baara min kɛra san 5 an bɛ se k'o ɲɛfɔ ni fanga de banna bilan bɛ kɛ mais an ka bilan ka kɛ ko minnu kɛra ni ɲuman don an b'an da mɔgɔw kan ni juguman don an b'olu fana fɔ ni n ko juguman courant ko n'i y'o ta k'o lajɛ san 5 kɔnɔ c'est vrai transition nɔ tɛ mais u nana sɔrɔ courant bɛ niveau min na u ma se ka fɛn far'o kan mun ye Mali ta ye o tɛ se ka faamuya hakili fɛ o san 5 bi hali bi an bɛ 6 heures de kɔnɔ n'a ka bon hakili ma ça veut dire que baara ma kɛ courant ko la transition fɛ n tiɲɛ nana n k'o fɔ mais n ye sur le plan militaire n y'o f'i ye bi an ye 2e d'Afrique de l'Ouest la k'an to 15e an nana 2e sur 16 pays ça veut dire que an bɔra yɔrɔ jan dɛ Kɔrɔ Kasim an nana bɔra yɔrɔ jan maa min na diɲɛ yɛrɛ tun b'anw fɛ à travers MINUSMA Barkhane Takuba olu ma se ka mun kɛ bi an ka armée bɛ k'o kɛ o ye wasa ye kunkɔrɔta ye bi diɲɛ ɲɛmɔgɔw na bi an bɛ ka diɲɛ wasa bi farafinna bɛ ka anw de layɛ bi k'a fɔ anw sera ka nin kɛ cogo di anw ye nin moyen bɔ min anw ye nin hakilila bɔ min o b'a yira Kasim baara kɛra mɔgɔw ɲɛ bɔra an b'a fɛ bi fo ka na Burukina fara kan ka na Niger fara kan jamana wɛrɛw fana bɛ ka na fara an kan bi sira wɛrɛw fɛ o b'a yira k'a fɔ belebeleba ko la. mais e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ courant ko in na ka se ka ɲɛnabɔ parce que o ye degunba ye bɛɛ bɛnna min kan bi k'a dɔn k'a fɔ ko transition yɛrɛ kɔni ni a bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ la o ye courant sɔrɔbaliya ye hali bi an yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ ka émission kɛ panneau sababu de don dɛ n tɛ courant tɛ dɛ. Kasim transition jugu bɛɛ bɛ ka transition attaquer ni courant ko sira de o de ye bɛɛ kumada ye parce que o kɛra défense yɛrɛ ma ne ye primature kɛ n ye fɛn caman faamuya courant ko in na courant ko in ne bolo transition tun ma ta ba la au départ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ san 5 courant yɛrɛ tun kana k'an bolo yɛrɛ c'est vrai an ka courant fan caman an tun b'a ta Ivoire fɛ u y'a bɔgɔti parce que an n'u ka hakilina tɛ kelen an yɛrɛ ka jamana kunkanko kan o kelen ni bi cɛ san k'an sɔrɔ système dɔw bɛ an sera k'olu améliorer ala y'anw est ce que n'a dilanna est ce que a dilancogo ɲɛna wa filanan ye min ala y'anw sɔn tile la tile b'anw ka jamana kɔnɔ yan bi tile bɛ se ka kɛ courant ye est ce que an y'an profiter an ka tile la wa an ye pɔnɔ k'o fɔ est ce que a kɛra ɲɛma wa mun y'a bali ka k'a ɲɛma tant que n'an tɛ sanction ta décision dɔw la a t'a to baara ka k'a sira fɛ maa dɔw de nana o dɔw bɛ dɔw kunna faama de nana ni ne ɲɛma de nana ni ne hali n'a tiɲɛna fɛn tɛ n sɔrɔ n'an ma bɔ o kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya de bi malidenw muɲuna malidenw sabalila malidenw ma da parce que u y'a dɔn k'a fɔ baara dɔ de bɛ ka kɛ o baara ka bon ni courant ko o dan mais o t'a yira k'a fɔ courant ko tɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan dɛ a tun tɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan ministre caman de falenna ministre dɔw yɛrɛ tɛmɛna olu fana ye baara kɛ olu bɔra yen an yɛrɛ t'u bɔ kun dɔn et puis directeur tun bɛ yen directeur taara ale taalen ni bi cɛ courant ko binna de c'est vrai u ye problème fɔlɔ min fɔ an ye k'a fɔ système jeunes daminɛnen courant bɔra 12 heures la ka na 6 heures la kuma dɔ la 3 heures la wa système jeune jɔra hali bi an bɛ 6 heures la kuma dɔ la an bɛ taa 2 heures la kuma dɔ la an bɛ 24 heures courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ olu la fo EDM ka kuma ministre ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ mun nana n'olu ye mun y'a to an tɛ ka kɔrɔlen sɔrɔ bilen ka directeur Diallo tɛ yen an avancera kojugu ale taara retraite la courant nana mun y'a bali Senegal de don wa baarakɛlaw de don wa ou bien ministère yɛrɛ de don wa ou bien état yɛrɛ de don wa wari de tɛ yen wa mun bɛna minɛ walidenw na
jamanadenw na pour que jamana ka redresser n'a kumana jamanadenw fɛ jamanadenw b'a faamuya a bɛ se ka régler cogo min na an bɛ don u da fɛ mais tant que ni kun tɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw tɛ ko kalama baara ɲɛ man di fɛnɛ quoi olu yɔrɔ fɛ différence bɛ yɔrɔ la an k'o fɔ ɲɔgɔn ye sur le plan sécurité alhamdulilayi justice sira fɛ an ka dɔn jamana in bɔra yɔrɔ jan Kasimu kunun fɛn dɔ tun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ bi o dabila la a bɛ mɔgɔw bolo minnu jamana mara kalifana minnu na kunun u yɛrɛ bolo n'i ye tiɲɛni kɛ n'i ye dunni kɛ o y'a bannen de o foroba misi mana foroba ɲɔ dun o foroba kuma b'o ban jamana y'an bolo kɔnɔ bi internation kelen kɔnɔ minnu ye dunni kɛ bi ni min tɛ wo la dɔ y'a ta sara u ka exemple y'a yira bɛɛ la ka tila ka yira maliyɛnw na don dɔ an yɛrɛ bɔ fanga la n'anw bɔra fanga la an ye tɔw interpeller cogo min na k'u ɲininka an yɛrɛ bɛ ɲininka ten donc an kana misali maliyɛnw ma k'a fɔ dɔrɔn fanga de b'a mara i ka hakili to sini bɛ yen i bɛ bɔ fanga la sinikɛnɛ b'i ye o ko mɔgɔ kama a mara ni tiɲɛ ye a makaran tilennenya ye ne ye ministre de transition in kɔnɔ yan a bolo in fanga la interpeller la wa n ye mɔgɔ ye k'a to transition yɛrɛ kɔnɔ hali bi ministre dɔ fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ wariko ko dɔ jɔra la a sɔnna a ma a y'a sara manene wɛrɛ la an y'olu yan a n'a ɲɔgɔnna caman o b'a yira k'a fɔ justice fɛnɛ y'a miiri la kojugu ko wɛrɛ tun bɛ kɛ jamana la bi an kɛra komi batɛmɛ sira sariya sira fɛ sariya y'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi olu kow bɛ ka jɔ fɛmɛli caman bɛ ka n'o sira fɛ bi jamana yɛrɛ nafolo caman sɔrɔla bi n'i y'a lajɛ en 2020 ka se bi ma plus de 1000 et quelques milliards sariya sira fɛ dɛ mun donna jamana kɛsu kɔnɔ a ka ca n'o ye Kasimu o b'a yira k'a fɔ dunni min kɛra kunun wa dunni caman bɛ ka bɔ wa caman bɛ yen bi o bɛ ka ɲini u ka se ka di fɛnɛ baara bɛ ka k'olu siraw kan emploi sira fɛ bi jamanadenw dalen bɛ jamana fonction publique la kunun o tun tɛ yen mais bi o bɛ yen i ye jamanaden i bɛ ko dɔn i bɛ se ko la n'i y'a kɛ ni gɛnna i bɛ taa bi o donna bi kalan sira fɛn fɛn bi basigi commencera ka na fɔlɔ sur 9 mois la n'an tun ye 2-3 mois sɔrɔ an m'an waso mais bi an bɛ ka 6 mois 7 mois 9 mois yɛrɛ sɔrɔ ala barika la u bɛ ka fɛn caman sira fɛ baara kɛra saniya sira fɛ ani économie fɛ fo mɔgɔw k'a faamuya mun y'a to an jugu bi u b'u ɲɛsin a ma Kasimu parce que u y'a faamuya k'a fɔ jamana marabagaw y'a dɔn k'a fɔ u b'u ɲɛsin économie n'o ye développement sira ye président ka fɔ la les 3D défense diplomatie and développement u ye mun kɛ bi an bɛ lakanabaliya kɔnɔ bi jamana mɔgɔw bɛ basigi la o bɛ basigi baliya u b'a ɲɔgɔn ye jamana kɔnɔ u b'a ɲɔgɔn ye cogo di u bɛ usines attaquer usines ye civil de ta ye u ka kuma la kɛlɛ tɛ civil kun na u bɛ usines attaquer a n'an bɛ ka sirabaw dilan jɔnni b'a dilan civil de don u b'olu de attaquer pour que olu ka minɛnw détruire pour que ka se ka dɔ bɔ jamana développement ka talan ni élan na f'an k'o de faamuya jamana autorité wulijolen don hali sisan minnu la tun bɛ attaquer civil de tun b'a boli jamana autorité wulijolen don ka moyen dɔ bila en place pour que k'o baara ninnu bali fɔlɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ jamana ka se ka développer an k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni don n'an jɛra k'an tɛgɛ ɲɔgɔn ma ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn kɔrɔ. awa aw yɛrɛ M5 mɔgɔw yanni M5 ka ci yanni parti politique ka ci aw caman kun nisɔndiyara CNT sigiliko la nka an nana ye k'a fɔ wagati dɔ la aw yɛrɛ kɔni kun ka jalakili bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka système ma fo a nana kɛ yanni aw ka premier ministre yɛrɛ ka don ko in kɔnɔna na ale yɛrɛ ye fɛn caman fɔ a taara don min na premier ministre la u y'a ɲininka CNT kɔnɔ n'a bɛ se ka segin o kuma dɔw kan a gɛlɛyara a ma bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ CNT jɔyɔrɔ la cogo di transition kɔnɔna na. Kasimu fo an k'a faamuya CNT bɛ sigi don min na 2020 a ma sigi sariya kɔnɔ sariya min yɛrɛ fɔra CNT sigi o de to M5 ye CNT attaqué a ma don o ma an ye plainte dɔ tribunal la Cour suprême na k'a fɔ jamanadenw ye assise kɛ mun fɔra a ma kɛ ten o ye tiɲɛ de o y'an tora an ka dalakan kɔnɔ mais an nana accord politique sɔrɔ mai 2021 bandɔw ninnu taalen kɔ tuma min na accord politique la bɛɛ bɛ jɛ i ka fɛn dɔ de kɔ jamana ko kama o jɛli de kɔ M5 a fɔra M5 ka plainte retiré M5 ko n'ale ye plainte retiré o ma plainte mun ye sɛbɛ ya sɛbɛ don plainte donna an ka jaabi yɛrɛ ma kɔnɔ a fɔra ni M5 ye plainte retiré sisan maintenant M5 ko non fo CNT ka tila ka sigi sariya kɔnɔ a bɛ sigi sariya kɔnɔ cogo di ni assise dɔ organisé o tun b'an ka 10 points kɔnɔ assise bɛ organisé majɛ min ye CNT jɔ o majɛ ka corriger a fɔra minnu ka ta u ka ta o tacogo la ka dafa n'a ye o de assise nationale la demande kɛra CNT bɔra 121 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 147 la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ o assise la maliyɛn bɛɛ sɔnn'o ma o la vide juridique min b'a kɔnɔ an y'o vide k'o dilan ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya c'est vrai anw y'a attaqué an y'a critiqué premier ministre dɔrɔn tɛ dɛ premier ministre kun ka kuma ni M5 bɛɛ de tɔgɔ ye parce que mɔgɔw y'ale de ale de bɛ ka kuma mɔgɔw y'a comme ale de bɛ ka non an ka porte-parole de don an ka kuma lasela kun don a don a kumana ni M5 bɛɛ de tɔgɔ ye donc n'ale y'a fɔ ale kelen tɛ M5 bɛɛ de kun y'a fɔ wa an bɛɛ kan ka jɔ a la fɛnɛ parce que an bɛɛ de kun kuma kan don an bɛɛ de kun hakilina don donc o yɔrɔ la an bɛɛ de tila ka sɔn tuguni ka segin an kɔ ka da jamana yɛrɛ taabolo kan ani jamana basigi jamana ka laɲini mun b'an na o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an sɔnna ka segin an kɔ bi n'i ye CNT laɲini mun fɔra ale bi u ye caman kɛ mais dɔw b'a jɛ fo mɔgɔw k'a dɔn CNT yɛrɛ ye mun ye CNT de nana ka transition sariya ka se k'a tilen ka se k'u dɛmɛ baara la basigi ka na
mais bi ma caman sente kono oni jamana don yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama o majɛ caman bɛ yen wa minnu bɛ yen n'olu ye fana sɔnna kuma ma mɔgɔ yɛrɛ bɛ sente kɔnɔ o bɛ k'olu yɛrɛ lasiran kuma ma f'an ka dɔn sente kumakɛyɔrɔ de wa sente tɛ fɛn ye ka fanga dɛmɛ a kunkolo birilen sente mun bɛ o tan de sukɛli ani sente min bɛ bi différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ o ye tiɲɛ de ye sukɛli tan sente mun ka rôle jouer kɛra an bɛ gouvernement na non o ye sente ka rôle de ka gouvernement ka différence f'a ye fili minnu bɛ yen k'a fɔ bi mais bi sente min bi face à certains problèmes o da dennen don bi jamanadenw mɔgɔ t'o la olu fana ka firifiri a bɛ na ni basigi ye a b'a dɔn gouvernement fana b'a dɔn k'a fɔ ale tɛ tilen tɛ à 100% majɛ bɛ baara bɛɛ la fili bɛ baara bɛɛ la ni fili la fo ni maa dɔw ka sɔrɔ k'a f'i ye i ka dɔn i bɛ fili kɔnɔ kɔrɔ i ka tilen ni maa tɛ yen i ka fili f'i ye dun i t'i ka défaut ye ni mi ka défaut a bɛ kɛ tiɲɛni ye an bɛɛ ma c'est vrai CNT mun bɛ yen a ye baara dɔ kɛ a ka bon hakili ma k'a fɔ u ma eli nominally maa dɔ fɛ k'u ka baara kelen ye bi u ka effort kelen ye bi ani u ye loi hakɛ mun ta bi ani ye code minier la ye bi i b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye daba belebele de yɛlɛ jamana ye i sɔnna i ma sɔn f'an k'a dɔn maa caman fana b'u critiquer kɔrɔ parce que olu ŋaniya bɛ yen kunun u ɲɛna u bɛna yaala u ma yaala maa y'i bolo i bɛ ye fɛn n'i ma yaala est ce que a k'o fɛ o olu ka juguman o de bɛ bɔ da don o don k'olu saboter u ka baara ɲuman kelen na mais ɲumanw tɛ bɛɛ da fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ an dɔw de don majɛ bɛ se ka k'u ka baara la mais a dayɛlɛma ye ne b'a kɔnɔ e b'a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a kɔnɔ an t'a kɔnɔ o jamana de f'an k'o de faamuya kɔrɔ Kasimu. ayiwa min ye jamana in yɛrɛ ye ɲɛmaa fɛn fɛn mana sigi o bɛ gɛlɛya min fɔ o ye maliden yɛrɛ ye an yɛrɛ ka se ka yɛlɛma ka se ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka faso kanu ka kɛ faso fɛ ka faso baaraw kɛ M5RFI kun ka kuntilennaba kun ye refondation ye o ko la o kun kan ka sinsin faso de ɲumanya taa walew kan bi e ɲɛ b'o ko la cogo di furakɛla fanga bolo. Mali kura an b'a sera k'a bɛ ɲɛ n'i y'a ye bi maliyɛnw sera k'o muɲu sinon muɲu tɛ maliyɛn ta ye dɛ i y'a kala dɔrɔn a bɔra n'i y'a ye transition ye bi sɔrɔ maliyɛnw sabalila olu muɲuna tɔɔrɔ diyara a kɔnɔ hali mɔgɔ maliyɛnw y'a kun ka kɔngɔ kun ka dibi kun pour que baara ka se ka ɲɛ o ye Mali kura taasira dɔ ye fɔlɔ ka temps di autorités ma k'an muɲu ka sabali an ka taa ɲɛ baara dɔ Mali kura baara dɔ kun ye min ye autorités fana k'a faamuya u bɛ jamanadenw de ye u bɛ ka baara kɛ jamanadenw de u ka jamanadenw de lamɛn an y'a ye kɔrɔlen ni maliyɛnw bɔra ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw tun t'a kɛ u bɛ kɔnfɔ mɔgɔw de t'a lamɛn mais bi jamanadenw mana mun fɔ autorités ye u bɛ ka t'o sira fɛ assise nationale ye décision caman ta bi an y'a ye autorités ye a bɛ ka caman bila en application o b'a yira Mali kura bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a dɔw bɛ a sira kan caman yɛrɛ a dɔw fana an bɛ k'olu makɔnɔ a bɛ se ka dan cogo min na komi ko bɛɛ dɔn dɔn de a tɛ se ka girin ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne yɛrɛ bolo an talen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛ n'Ala ka jɛ wa an dalen b'a la a bɛ ɲɛ parce que ɲɛmaa minnu b'an kunna maa faamuyalen don maa kodɔnnenw don u ye mun ye kunun Mali ko la an m'a ye parce que olu ye nord kɛ u ye kɛlɛ kɛ u ye fɛn caman ye u ye fɛn caman faamuya fanga ka kalifa olu la bi u b'a dɔn bi olu yɛrɛ mago bɛ mun na u b'a dɔn an mago bɛ mun na bi u bɛna fiɲɛ bɔ d'an ma la tɛmɛ n'Ala ka jɛ kɔrɔ Kasimu. san 2020 aw caman tun ye sifin ye halisa a bɛ sifinya la ka sabuya kɛ wulikajɔ ni timinandiya yɛrɛ ka kuma galabo kun ka kɛnɛ o ye politiki ko ta nasira ye ni waati na politiki tɛ yen denmisɛnnin minnu ye politiki ko ka baara ye olu ka siniɲɛsigi bɛ cogo di e yɛrɛ bolo bi aw jeunes. f'an ka dɔn politiki tɛ baara ye mais politiki hakilina de ka jamana dɛmɛ ka jamana dilan n'an y'o dɔn ka ban a b'a dɔn an kan ka taa yɔrɔ min na i b'i ka baara de kɛ ka sɔrɔ ka politiki kɛ o de tun y'an caman jɛ ɲɔgɔn jɛ parce que politicien minnu bɛ yen n'olu y'an fɔ ye n'olu y'an kɔrɔ u m'a ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ u y'a fɔ an ye cogo min na k'a yira cogo min na n'i ma politiki yɛrɛ i tɛ fɛn sɔrɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ an caman y'an ɲɛsin o de ma an ni kalanna i bɛ laban politiki la fo an ka dɔn politiki ye jamana jɔ de politiki tɛ jamana baara i ka baara tɛ se ka bila ka ma f'i k'a dɔn ka fɔ an ka dilan mais an y'o de faamuya sisan kɔrɔ Kasimu jeune caman y'a faamuya bi o de y'a to jeunes sɔnnen bɛ bi baara ma caman bɛ yen bi kunun u tɛ sɔn fɛn dɔ ma bi o y'a ye réalité kura changé la mɔgɔw bɛ ka sɔn réalité fɔlen na dɔwɛrɛ tɛ yen o non a tɛ yen o a tɛ yen o i sigilen ni élection bɛ yen i bɛ se k'i ka san wari sɔrɔ a la élection tɛ yen i bɛ san wari bɔ min a ma faamuya sisan mobilisation tɛ yen meeting tɛ yen caravane tɛ yen voilà bɔ communication wari ye nin ye nin wari ye nin ye o jɔra mɔgɔ caman ma se k'a kun o de wa ko yɛrɛ caya an ka taa élection na a ye parti politique a y'a nati non a caman kun tɛ bɔ fan kun bɛ sɔrɔ a la n'a fɔra élection dɔrɔn kun ni kun don an y'a kɛ koyi an b'a dɔn fɛn bɛ sɔrɔ a la tiɲɛ don fɛnɛ mais n'i y'a ye a bɛ sɔrɔ a la jamana de bɛ yen n'i yɛrɛ taa élection na jamana de bɛ yen n jamana tɛ yen dun n jamana min basigilen tɛ dun Ala ka n'a cɛ janya donc an ka jamana bila bɛɛ sanfɛ o jamana ka bon ni bɛɛ an ba de aw bɛ ɲɔgɔn kalama kɔni aw bɛ non ni furusuru an bɛ ɲɔgɔn kalama partout tɛ tuguni a baara ma nɔgɔn dɛ a baara ma nɔgɔn mais an bɛ ɲɔgɔn kalama
souvent ni ko ye jamana sɔrɔ i bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ joona parce que an bɛ groupe whatsapp kan an bɛ communiquer olu kan an hakilinaw tɛ kelen mais bɛɛ b'i fɛla d'a ma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ anw de ye kelen quoi jamana sini anw ye wajibi kɔrɔ Kasimu wa an de bɛna jamana mara an tɛna bɔ n'an yɛrɛ quoi c'est vrai a ka kalan bi mais an b'a dɔn an bɛna nɔgɔya sini o kama an tɛna bɔ ni ɲɔgɔn ye mais an bɛ continuer ka hakilinaw falen bɛɛ b'i ka baara la bɛɛ b'i dahirimɛ sɔrɔ a yɛrɛ u ma mɔgɔ si ye giriwala kɛnɛ ma o kɔrɔ de bɛɛ bɛ dɔ la an dɔ ta ka bon ni dɔ ta ye o ye jamana yɛrɛ taabolo ye diɲɛlatigɛ sigicogo yɛrɛ de mais an bɛɛ b'an se kɛ an ka manière la n'Ala ka jɛ ye. Ayiwa i teriw ani i jɛɲɔgɔnw dɔw bɛ kiiri ka bolo kan ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ n'a taabolo la an ye kibaruya sɔrɔ bi an caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ɲɛnama ye parce que ni mɔgɔw bɛ fanga ka bolo kan ni dati don i ka kuma na a fɔ man di nka komi bɛɛ lajɛlen b'a fɔ jamana in kɔnɔ yan sariya b'a yɛrɛ sago de la ale fana ka waatiw de b'a bolo nka bi an y'a mɛn k'a fɔ Arasbachi n'o ye Mamadu Yusufu Bacili ye ale ka kiiri dɔgɔdara min ye Ben le Cerveau ye hali n'o y'a sɔrɔ sa commandant Dawuda ale tɛ politique la sa nka syndicaliste don a bɛ se ka jate politique kɛnɛ maaw fɛ voilà a bɛ se ka jate politique mɔgɔw fɛ bi ninnu ka kiiri dɔgɔdali e yɛrɛ hakilina ye mun ye a ko la. Kasimu o ye ko belebele la an bolo an minnu ye maliyɛnw ye an dɔw de don quoi an b'u jɔyɔrɔ don jamana ko la ni maa tɛ hakilina kelen na mais a bɛ se mun na o fɔ o de ye tiɲɛ ye Kasimu ne yɛrɛ ka kɛ kumakɛla ye ka jamana kanu ta ni dusu ye n y'a ye Arasbachi la tiɲɛ ka fɔ n'a ma deli ka hakilina kelen na dɛ n ma don CDR la mais ale don quoi a ka fɔtɔ a mɛraji cogo min na en 2017 ka na 2018 la an tɛ a banna waati an tɛ a ban depuis an tɛ a banna ma se an y'a ye depuis u bɛ FCR ye mun ou mouvement dɔ la avec Milemo ninnu ni Sofa merci depuis Sofa ka na daminɛ ka na don an tɛ a banna la an y'a ye ka jamana mara ye mɔgɔ caman vision de mɔgɔ caman na Mali ko la quoi ka Mali kanu don mɔgɔ caman la Arasbachi cɛsiri a la mais an nana M5 na an n'a tɛ hakilina kelen na mais o t'a bali an fara ɲɔgɔn kɔ an grand frère de don a bɛ sigi an yɛrɛ ka grand famille da la Bakaraji a ka fɛn caman kɛra yen o m'an fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi Ben le Cerveau ye n teri de n jɔɲɔgɔn don hali bi an bɛ ɲɔgɔn kalama ne dɔ de don à 100% hali sini a hakilina min b'a la o bɛ ne la mun b'a la wala an dɔ de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ne to kaso la dɔ la ka dɛmɛba de kɛra ne ye a ma to n ka ɲani dɔ kɛ a ma to n ka tɔɔrɔ ni sɛgɛn dɔ kɛ ale sababuya la an bolo fili y'u sɔrɔ fili mun n'a bɛ se ka corriger ne bolo u ye temps min kɛ prison na u ye tiɲɛ dɔw ye o ye fɛn caman faamuya u bolo mun ye tiɲɛ kunun u yɔrɔ min na bi ani jamana taabolo ani u ye ka fɛn caman min ye ne bolo bi u mago bɛ liberté la jamana yɛrɛ taabolo kama jamana yɛrɛ ka basigi kama jamana yɛrɛ ka bɛn kama mais sariya de b'a dɔn o fana ye mun kɛ sariya de b'a kun dɔn sariya de b'a dɔn u kan ka mɛn kaso la ka se mun ma u man ka se kaso la ka se mun ma sariya b'o dɔn mais anw ye jamanadenw de u dɔ de anw ye anw fana ka kɛ ye min ye ka sariya deli ka jamana ɲɛmɔgɔw deli anw tɛ se ka foyi kɛ ka tɛmɛ o kan u bɛ se ka liberté sɔrɔ cogo min na anw bolo u y'u ka fili yɛrɛ ko ni y'anw ɲininka anw bolo fana n'u bɔra u ye mun kɛ kunun u tɛna sɔn o ma bi peut-être n'u bɛ réagir u bɛ réagir wɛrɛ la sariya kadiri kɔnɔ sariya majɛ minnu jɛ tɛmɛnen ma dala n'o ɲɔgɔnna minnu sɔrɔ bilen an dɔw don malidenw don an bɛɛ ka kan jamana la wa an bɛɛ ka kan liberté la a bɛ se ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ kiiri ala ka a kun cɛ hɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen ta ala k'u kunkɔrɔta d'u ma ani wasa d'u ma mais f'an bɛɛ ka dɔn jamana in ka kan bɛɛ la wa an bɛɛ kan ka jamana in tɔbɔtɔ an bɛɛ kan to jamana in kɔ jamana in bɔra yɔrɔ min na kunun a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna wa an bɛɛ y'a ye fɛnɛ wa bi a yɔrɔ min na fɛnɛ a dilanna an bɛɛ ɲɛna donc an ka dɔn k'a fɔ baara min ka kɛ an kana k'a tiɲɛbaga ye an ka k'a ɲɛbaga ye an ka k'a dilanbaga ye jamana in ka jɔ ten sa an bɛ k'an bɔ tɔbɔtɔ cogo min na an ka jamana in tɔbɔtɔ ten an ba don kunun a y'a ka hakɛ d'a ma bi an fana ka hakɛ d'a ma an kana an ta ɲini a kan an ka ta ɲini an kan jamana ka ta ɲini basigi bolo la kɔrɔ. ayiwa OMT an ka kuru min kana se sara parce que n'an e tora yan babu a tɛna nɔgɔya e bɛ se ka su bɛɛ kɛ kuma na nka n y'a f'i ɲɛna cogo min na wagati min bɛ anw bolo yan o ye sisan miniti 50 ka taa se miniti 45 ma an bɛ se ka baara kɛ o de la panneau sanfɛla la pour que mɔgɔw ka se ka nimisiwasa fana sɔrɔ su in na wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin sifu ma ka kɛɲɛ ni san 5 in tɛmɛnen ye ani i yɛrɛ ka kuma Ben le Cerveau ninnu kelen tɛ Arasbachi ninnu kelen tɛ Dawuda ninnu dɔrɔn tɛ maliyɛn caman ye fɛn caman faamu mɔgɔw tun tɛ ko dɔw dɔn fɔlɔ mɔgɔw y'olu dɔw faamu mɔgɔw tun tɛ degun dɔw muɲuni kɛ mɔgɔw sɔnna o ma mɔgɔw tun tɛ sɔn fana fɛn damadɔw bɛ yen u k'u sigi k'a lajɛ k'u bolo fila dɔw sen ka maa caman bɛ k'a to ko fanga ka se k'a ka baara kɛ nka min ye jamanadenw ye olu fana ka hakɛ bɛ jamana marabaaw fɛ denmisɛnninlakaw kosɛbɛ wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ma faso ale ka taga ɲɛ n'a ka sinsinni ni a ka dɛmɛni na don nataw kɔnɔna na. kɔrɔ Kasimu f'an sifuw ka dɔn jamana bɛ anw ye a sini anw ye jamana ye anw de kan ka taa bi quoi wa an ka taa tacogo dɔn
fanga dɔn k'a fɔ an ka bɔ taɲini na an ka bɔ yɛrɛ ko la an kana mali ko la garisɛgɛ ye ala ta ye mais yɛrɛ balo o bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ bolo kasi bi malo mɔgɔ b'anw na bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi jamana ye mɔgɔ b'anw na wa an ka jɔ jamana in ye fanga dɔn an dɔw bɛ yen minnu sɔnna fini ma ka tini ta olu de nin bɛ ka bɔ pour que an ka balo bi an ka to nin na bi an ka dɔn olu ka sɛgɛn o kana kɛ fu ye kasi fanga dɔn jamana in bɔra min y'o de fɔ n tɛ sɛgɛn an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ bi an bɛ ka kun bɔ ji la ɔ jɔnni kan ka an yɛrɛ sama ka bɔ ji la o ye an yɛrɛ fɔlɔ de fanga da yɛrɛ la an ka sɔn yɛrɛ an ka tugu ɲɔgɔn kɔ fanga bɔ problème de leadership kɔnɔ fanga bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an kana jamana ko kɔnɔ leader bɛ bɛɛ la mais n'i ka leader filila sɔn a ma i ka yɛrɛ kɔni i ka jamana de bila bɛɛ sanfɛ an ye jɔnniw de jɔnni jurumutɔ an bɛ fili an bɛ ɲinɛ o t'a yira k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn bolo bi Kasimu Mali mɔgɔw b'a denw na a den ninnu an bɛɛ lajɛlen an kana jɔ ɲɔgɔn na quoi bɛɛ ni se don mun kalanna o mun ma kalan o bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la fo bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn wa ni bɛɛ y'i jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ mun ɲini an b'a sɔrɔ wa Mali bɛ kɛ an ta ye minnu bɛ kɔ kan Kasimu n ka foli belebele b'u ye Mali ni diaspora f'an k'a dɔn bi olu bɛ kɔ kan olu ka foyi tɛ yan ta kɔnɔ mais u b'a dɔn don dɔ u bɛna segin ka na ni u bɛna laban yan ni o de y'a to ni Mali ko fɔra u tɛ da u tɛ sunɔgɔ u se ye min ye u b'a kɛ f'an fana minnu bɛ yan f'an k'a dɔn ni Mali sini b'anw bolo n'anw denw n'an mɔdenw an bɛna mun f'u ye an jɔyɔrɔ kɛra min ye anw ye mun kɛ fo ka kɛ ɲuman ye olu ka kɛ an ka kɛ misali ye olu ma pour que jamana in ka se ka falen a ka se ka jɔ bi minnu bɛ fanga la bi an bɛ dugawu kɛ ala k'u s'a kɔrɔ fo fana k'a dɔn u ka cɛya tɛ dɛ ala ka latigɛ de y'a d'u ma donc u bɛ yen maliyɛn bɛɛ de kama u bɛ ka Mali jɔ maliyɛn bɛɛ de bi an ka dugawu fana b'u ye ala k'u s'a kɔrɔ wa fana n'u mago b'an na an y'u ka kɛlɛkɛdenw na an y'u ka baarakɛminɛnw ni ka se k'u dɛmɛ baara min na kalifalenw la baara minnu b'a la bi a ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛɛ k'an yɛrɛ y'a la jamana ka se ka jɔ a ba ka se ka sigi an bolo u b'a sira kan mais ni majɛ min b'a la u k'a to an ka to ka bɔ temps en temps an k'a fɔ olu yɛrɛ ka taaɲɛ kama olu ka sutura kama olu ka majɛ kama pour que a ka ɲɛ n'an ɲɛna olu b'a tɔgɔ sɔrɔ mais jamana bɛɛ b'a lafiya n'a basigi sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka danaya b'u kan bi jamanadenw ka bonya b'u kan bi o kɛra u yɛrɛ kɛwalew de jogo kama u kana o minɛn jɛngɛ ala kana jɛngɛ u bolo hali bi ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma jamana in ka se ka basigi ka se ka jɔ an ka wasa ni kɔrɔta sɔrɔ an ye mouvement dɔ CDM a ye Mali ɲɛda kura daminɛ fo an bɛɛ k'an yɛrɛ y'o kɔnɔ k'a fɔ an bɛɛ k'an sigi an kana an sigi ka fanga dɔrɔn filɛ fɛn min bɔ fanga yɔrɔ la an t'o k'a ye ni mun se ye min ye o ka wuli k'o kɛ an bɛ samiya la an jeunes ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka pɔn bɔ k'an ka yɔrɔw furan Bamakɔ ka saniya Mali ka saniya o de ye Mali kura ye o de y'an ka laɲini wa an sifinw ka faamuya o de kan ka kɛ an ka kɛta ye sisan nin moment in na pour que jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn jamanadenw b'u ta la olu yɛrɛ b'u ta la hali an filan n'an dɔgɔ n'an kɔrɔ minnu bɛ fɔlɔ na f'olu k'a ye k'a fɔ an minnu ye civil ye an bɛ ka mun k'olu kɔ yan n'olu y'a ye k'a fɔ ɲuman don a bɛ lafiya d'olu ma a bɛ basigi d'u ma a b'u da u yɛrɛ la a b'u sɔn u yɛrɛ ye u bɛ t'u tɔ la pour que jugu kana san sɔrɔ a kan ala ka barika don jamana in na ala ka jamana in wasa kɔrɔ. Ousmane Mamadou Traoré OMT an b'i fo k'i waleɲuman dɔn su in na ka na an ka kɛnɛ diya an bolo n ye baabu ye an bɛ se ka fɔ a ɲɛna i ye fɛn saba fɔ an bɛ se ka wuli o kan k'a kɛ Mali ye k'a dɔn Mali ye k'a to Mali ye ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kɔlɔsima sini kɛnɛ laban ala k'a d'a ma Falaye Keita Keba Jalo olu tun bɛ ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka ye cogo min kuma ne ani OMT a k'an bɛ waati wɛrɛ ani OMT tɛna fama sabula an bɛna thématique sigili daminɛ pour que fasodenw bɛ se ka lakunun cogo min ɲɛfɔli ka kɛ u ye fasoden ɲumanya waleya olu sinsin la an ka jamana kɔnɔ ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do